kuma biyan de shu wati dola ko subhanallazi asra bi abdihi laylan من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. الله أكبر. كما بيندي. والله سكتولا. بألم فك من جابك. والله. أكو سنيا بعلم مصاي. علم زورة من أكجني ليلا شواتني دولار. أبتدى سلمي دولار من سلم يللي أفلا أفلانا السبنا نالنا دونا ورنا فولنا كتموكا كتا سدرة المنتهى كتموك كتا سيرما دغم مسيرني لعلى كرايرته الله أكبر من ذكر ليلا شواتني دولار أقوى تمرنا كبو من المسجد الحرام كبو الكابلة إلى المسجد الأقصى كتا مسجد الأقصى لما يزلي زلم مصري بيت المقدس الله أكبر أقوى دبو من لما لنريه من آياتنا كان يكبو كدو يركرالا أكبو فيدو كلمة ماتمين نو من يقولوي كرامو يلي ولا أني ما شيت يقولو دو تشندو نقول بالي يقولو تيدو لنا يرى لمينا أبو بوا كلاما ويا بني وكا يقولولا ها ما شيت يقولو دو nga mami mayenga kuna kodo ngana nyefura minye oya bani gundo do tara yira ala kirala nini ete mindo ala ko ya dabo de kama linuriyahu min ayatina katanga kama ko do yira ala nga bunya bi ala yifedo bunya Jérusalem ala ko nyakira falaw bunya الذي باركنا حوله بيت المقدس مينيا جنجون بويا أيوب يرمي كو نبي يما دو بانيري الله أكبر نبي يما بانيرو كري على كو كيرو بانيرو لا على يبويا نكرو بانيلي والله هيدرا بويا كو بي على يفهمين بويا ejija ukotu ibolo belebele bayala nala ifemi moya obunya iraka boya bodela ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب على يفهم بويا نيولو بويا على كو ويا لمن يسرني ويا على الدنيا ولا على معد المصطفى بويا إسراء المعراج كتا مناي كتا كبكو يرا على ni odeye o folo kabona e makka katana e fo israel ay ngalke ko amasafa ni nyonje wati juli tamadu sola kasri ko eni wati juli ke nzira seve odola amange kabako ya ka fokira kaboya ni mbeke ke shukono no esanayele ko beke obukedi wati kono me adan dama korona re nivo ningo lakale no e makka katabla zilizalem no e atoydi israeli ko wati juli tamayrebe nunu ni nyonje nga ko kira laylan shuwati dola Allahu akbar haidra odogoy nala joraminga abubakar ay model mustafa bunyan ka sanayele kenayi kata few yirala kala ngama kala nini e kala kambla sara alay ambuya model mustafa kanin boye imbe nini e bulu
ni o de ye ala ye nin d'a ma mujiza belebeleba ni o fɔlɔ ni o b'an bolo o de ye kitabullah ala ka kitabuba ye n'o ye kuranɛ ye nin ye ala kira ka mujiza min ka bon a bɛɛ ye o de ye kuranɛ ye tuma dɔ la Islam Miraj nin ye fɛnw na belebeleba dɔ ye ala ye min k'a ye nka min filɛ an bolo hali bi n'o ye ala ka kuranɛ ye o de ka bon ala kira ka mujiza bɛɛ ye kuranɛ de ye fɛn ye min bɛ baara kɛ waati bɛɛ la a dira kira ma waati min a n'an bɛ bi waati min na ani ka taa se diɲɛ wuli ma kuranɛ bɛ baara kɛ nin tan bɛɛ kɔnɔ o la ni o sabatira a bɛ dɔ ye k'a fɔ ko kuranɛ bɔra dali masa yɔrɔ min bɛ jɔnw dɔn livre min bɛ yen ko adamaden dɔ y'a kɛ o livre si tɛ yen k'a bɛ baara kɛ waati bɛɛ kɔnɔ la fɛn min bɛ baara kɛ waati bɛɛ kɔnɔ tan mana yɛlɛma cogo o cogo a bɛ yɛlɛma n'ale de recherche mana avancer cogo o cogo développement mana kɛ cogo o cogo a ti bɔ min kɔnɔ o ye kuranɛ ye o de la waati bɛɛ kodɔn ni faamu a bɛna jɛ n'a ye ko kuranɛ y'a fɔ cogo min ko o de don ne delila ka lakale e ye recherche min n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn ye bi tuma dɔ la silamɛya jugu a dɔw b'a fɔ ko recherche dɔw savants k'u ka yecogo dɔw ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o la a bɛ yira ko bi ɲɛtaa min bɛ yen ko n'o ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ kuranɛ bɛ bila la ni avancement min ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o de bɛ bila sabu mɛn o mɛn n'o approfondira a bɛna ye ko kuranɛ tun y'a bila cogo min k'o de kun don nka tuma dɔw mɔgɔ dɔw ka yecogo ani mɔgɔ dɔw ka kuranɛ yɛrɛ faamu cogo ani bi diɲɛ développement médecine sira kan walima sira wɛrɛw kan tuma dɔ la o bɛ se ka ɲɔgɔn cɛ nka kuranɛ tɛ dɛ la e ka kuranɛ faamu cogoya don o ni bi avancement tuma dɔ la u fɔra ɲɔgɔn kɔ mais e bolo ko peut-être kuranɛ de bɛ bila walima i bɛ se ka sɛgɛn bi diɲɛ dɔnni taara sira min kan la tuma dɔw b'a sɔrɔ e yɛrɛ ye kuranɛ faamu hukumu min kɔnɔ tuma dɔ la o de man ɲa o de man ɲa o dɔ ye jumɛn ye bi kuranɛ aya dɔ bɛ yen n'o ye suratu tariq والسماء والطارق والنجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر من تفسير مفسرين وفي أتاما ويليفو أني بيجي كلا ميديسين كا أفانسمانا أبي يكو بنيونجي الله أكبر هيدرا وجمع على كتير ديكو أدم دي كادنا من ماء كبوجيلا والله إيش أدم دي دارا كبوجيمينا يخرج من بين الصلب والتراعب كو أجي كابو من بين الصلب تشكو صلولا والتراعب أني مسو قوادسي دوغمانانا كو أمي بكي دي تشاما أكالالata التفسير كرتا يخرج كجي بيبو من بين الصلب kosolola wataraibi ani kwadisi dugumanana ko muso tabi boy cɛ tabi bo kosolola mufassirina caman ye a tafsiri kɛta nka bi dɔgɔtɔrɔya kalan a avancement a ko la den ye bɔyɔrɔ kelen de ye den ye bɔyɔrɔ kelen a bɛ bɔ min fa kɔsolo la den bi bɔ yen de ka taa bila ba denzo la
den bɛ sɔrɔ ka bange Allahu akbar haydara mais kuma min ma nana k'a fɔ jin yakhruju min bayni sulubi wa tara'ibi komi a fɔra bɔyɔrɔ fila don min bɛ kɛ den ye n'o ye ba kɔdisi ye ani cɛ kɔsolo ye nka bi kalan y'a yira k'o tɛ dɛ bɔyɔrɔ kelen don haydara e dun y'a kalan ta wallahi akira ten e dun y'a tafsiri kɛ ta jaabi ye mun ye kuma bɛ yan de wallahi awala sherifu ka walawala di ni e ma ko karamɔgɔ fɔlɔ caman y'a faamu ta nka n'i y'a lajɛ i b'a ye ko ten tɛ an tɛ maa nangari sabu dɔnni ye faamu ko ye nka ka yira ne ni e la mun don ko ani bi ta in bɛ bɛn an y'a fɔ ni bi ta bi dɔnni sigira kuranɛ kan o de ye tiɲɛ ye ni min ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ o de ye nkalon ye wa tiɲɛ don dɔnni ko bɔyɔrɔ kelen don ayi kuranɛ yɛrɛ m'o nkalontigiya wa o ye tiɲɛ ye nka mun de kun yera sabu ala ko ne ye adamaden da min ma'in ka bɔ ji la a yera faamutigi bolo ko ji in de yakhruju ko ji in de bi bɔ la ji in de ti bɔ ye a fɔra adamaden dara ka bɔ ji la o banna ala ko k'a ye jɔn da al-insan ni adamaden de dilan min ma'in ka bɔ ji la yakhruju mun bɛ bɔ sisan den de bɛ bɔ mɔgɔ de bɛ bɔ ji tɛ bilen dɛ bal mɔgɔ yakhruju adamaden bɛ bɔ min bayni sulubi wa tara'ibi kɔsolo ni kɔdisi dugumana cɛ yɔrɔ jumɛn ye kɔnɔbara adamaden bɛ bɔ yen de mun bɛ a tɔ bange e ye i k'a faamu ko yakhruju min bayni sulubi wa tara'ib ko adamaden bɛ bɔ nin fila ni ɲɔgɔn cɛ sabu o y'a mara yɔrɔ ye a bɛ balo ye fo ka taa se a bɔ waati ma ko n'a bɔ kuranɛ bɛ sɔrɔ k'a f'i ye ko innahu ala raj'ihi laqadir ɲininkali kelen ne ni e la innahu i k'a dɔn ala raj'ihi laqadir a seginni ka nɔgɔ ala ma n b'i ɲininka jumɛn seginni ka nɔgɔ ala ma ala ka ne ji ma wa la ko adamaden n'a nana ka bolo dugukolo sanfɛ ka si sɔrɔ ka kɔrɔbaya fo ka taa sa a salen min ni ala y'a bɔ ji la k'a da k'a to a ba kɔnɔ k'a lamɔ a bangelen n'a sara ale seginni ka nɔgɔn ni ala ma kabiri ye bɛɛ b'a bɔ ji la innahu ka sɔrɔ dɔmiru a bɛ yɔrɔ jumɛn kelen على رجل ماذا الإنسان لقادر ما على بسي الله أكبر كبري أبي بني أقول مني أو ما آيين أنا فاهم سرالا ما أتايرا سبفو دكادو بدوني القرآن ينظر أبتا لكن دولا بدوني القرآن بسكا نيونجي كفامولا كفامولا ندوني بدوني من القرآن جيمانا أببي ولكن لنا أولى معجزة الكبيرة ودي ميفلان بولوي نيكرا كبوياي وكرد كان يبويا بيبولو مود المصطفى جاء سيدي الشريف عثمان مران حيرا أنا رب الأسرانيك حلي بجمعنا أي بلسران الباكي ولم بكرا فيه مكل كرا نوفي لا أوتي كرا موبا منا إيلا ودما ديتو ala ye bonya ko minnu di kira ma ka yira ala ka taa ninnu yira a y'a bɛɛ dabɔ mun kama ala kalali an bilali sira ala y'a dabɔ nin de kama e jɔyɔrɔ kirako la o ye jumɛn ye at-ta'a ka kira labato mɔgɔ ni mɔgɔ bɛ mun na ne la ala ka jɔ an labɛn bɛ o kɛli kama ni de ye adamaden ni jɔyɔrɔ ye
alakira ko la siga t'o la o la filɛ alakira ka bonyaba dɔ kɛnɛ ka bi n'o ye sanayɛlɛ ye o do koyi kad'o sɔrɔla la min dira alakira mandon ma o kɛra kad'o sɔrɔla la min kɛra alakira ka duta ye kad'o sɔrɔla la min gɛrɛgɛrɛla ni alakira yɛrɛ ye wallahi haydara o la ka yira ne na aw la naam bi don in donba don o do ala ye su min bonya wallahi nka bɛɛ n'a ka ye cogo don o do nin su yɛrɛ nangalen don nangaribaw fɛ wallahi k'a fɔ ka nin don ɲɔgɔn ɲɛnamaya bɛɛ ta fɔra a la mɛ a ka dɔn ne ni e fɛ k'a fɔ ala ye fɛn o fɛn di alakira ma bonya la o ka kan ni alakira ye siga t'o la haydara wulibali don o do dɛ nka naam n bɛ segin kuranɛ in ma k'a fɔ ne ni e ka jɔyɔrɔ alakira ko la fɛn min don a bɛ na ye wallahi haydara ala ye n dabɔ naam ka alakira lafiya o do wadul mustafa dekuna wa nin ye kiraw cogo ye mɔgɔ minnu ka bɔ ala bolo olu cogo ye lajarabi ye kɛnɛ kan haydara cɛ dɔ kun bɛ yen min jɔra alakira ka jigiya kɔrɔ n'o ye seyidina ali fa abu talib allahu akbar o kɛra muso dɔ kun bɛ yen min jɔra alakira ka jigiya kɔrɔ n'o ye furumuso ye seyida khadija al kubra o kɛra ninnu y'u se kɛ alakira nɔfɛ nka san kelen kɔnɔ ni fila bɛɛ seginna ala ma allahu akbar abu talib ale de ye layidu di alakira ma kuresiw ka janfa bonyani k'u ka kabila kɛlɛ k'u don hisow la sansaba dumuni ti feere alakira n'a ka kabila ma bani hashim allahu akbar seyidina ali fa ale tun ye kabila ɲɛmaa ye o don o do a farala alakira kan ka nin dekun in bɛɛ ta ale de ye layidu di kira ma ko i ka ci lase wallahi lam yasilu ilayka bijami'ihim hatta wasada fi turabi dafina allahu akbar haydara wallahi u ka fara ɲɔgɔn kan u ka bɛnbɛnjugu tigɛ u ka dabalijugu tigɛ wallahi mamadu a tɔɔrɔ t'i sɔrɔ hatta wasada fi turabi dafina allahu akbar fo ni kaburu birikiden kɛra n ka kunkɔrɔdurula ye don min n'o tɛ u ka juguya f'i tɔɔrɔ t'i sɔrɔ n bɛ don i n'a cɛ wa i ka ci lase ala y'i bila min na wa ne y'a dɔn k'a fɔ e n'an bɛ ni diinɛ min ye ka mɔgɔw wele ka n'a ma min khayril bariya diina diinɛ min ka fisa farikolotigiw ka diinɛ bɛɛ ye nin y'o diinɛ ye siga allahu akbar sabu diinɛ min ko keleya diinɛ min ko bɛɛ diinɛ min ko hinɛ diinɛ min ko makari adamadenya mago bɛ min na o y'o de ye kɛnɛ kan o de la bi o k'u bɛ silamɛya bɔ nin ɲɛda in de kan wallahi ka silamɛya kɛ bingani ye ka silamɛya kɛ fitinɛ diinɛ ye ka silamɛya kɛ kɛlɛ diinɛ ye an k'o de ye nkalon ye o de ni silamɛya cɛ ka jan silamɛya ye hinɛ de ye o do haydara ni hinɛ bɔra silamɛya la kaban a bɛɛ bɛ bin pewu wallahi tari ma faamu wa ala kira nana nin de kama o do ursila rahmatan lil alamin ala ko ten de wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin nema e mamadu ci foyi kama fo dɛbɛ bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ allahu silamɛya bɛ imaji min na bi ni o de bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bingani na mɔgɔw fagali la hakili wulili la bɛɛ b'a dɔn wallahi nin tɛ ala kira nakun ye haydara sabu fɔ ko kira mana foyi kama fo dɛbɛ bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ wallahi an fɔra o de la na kira a ka hakɛ min b'an kan o de ye ka kunu ka kunu kosɛbɛ ko kira mago bɛ mun na o kɛli o fɔ an ye serifu kule fu tɛ ayi ala kira ko la la kɛlɛ naam ala kira nɔfɛ o bɛ kɛ mun na o fɔ an ye jija ni cɛsiri ala kira ka sira nɔfɛ siga t'o la a kɛnɛ banna pewu foyi tɛ yen o de la ala ko ten ya ayyuha allazina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu أن الله يهول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. من سورة الأنفال آية مقنناننا على كتي كو أؤمن لمن يراك على الله أؤمن لمن يراك على الله استجيبوا لله أي ولد جابك
alai walirrasuli anaka kire idza da'akum ne ayawene ko ay jabilike haydra ne kira wele ay wele da kan jabi wele da kan jume lima yuhyikum min bawnyana maya Allahu akbar haydra kan kira ka wele da kan jabi min manyana maya wasaba ne kuma bai bile ala kuma ka kuma shufewa ay la akmeka kuma nyenemo fe farkolo nyenemo wallahi keneka nga ko kira ka wele daka min bi anyenamaya kamu nyenamaya duskun haydra lima yuhyikum odo ma nyenama de maye ma min duskun nyenamaya leto sikatula ala do ala kira do adama de duskun bi nyenamaya ni ode nga farkolo bi nyenamaya ni dumini ni jiye nga duskun o bi nyenamaya ni ala doni na ka kira doni haydra odo goy ma caman zale do nam ka sɔrɔ farikolo active do sikatula nga a sale do o ye dusukun de ye sikatula haydra nin de la ala ko ten ko a ye ala n'a ka kira jaabi fɛn min b'a ɲɛnamaya la wallahi ni ala n'a ka kira ka wele da kan o ma jaabi ne ni e fɛ misiri kɔnɔ ye o ma jaabi an fɛ hiji kɛnɛ kan o ma jaabi an fɛ sunkalo sunyɔrɔ la dusukun sale do o mumini sale do k'a ɲɛnama tu sigay Allahu akbar haydra kuranɛ de ko tan lima yuhyikum fɛn min b'a ɲɛnamaya sikatula keneka o de la ka yira ne ni ala kuranɛ b'a to jidi ye aya wɛrɛ la a b'a fɔ ko awaman kana mayitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi kaman masaluhu fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun Allahu akbar haydra la ilaha ne kuranɛ aya ye ala ko di nam ko yala ma min ni su kun do fa ahyaynahu ne ala ye a ɲɛnamaya mada o ma dɛ wa ja'alna lahu an ye kɛli k'a ye nuran Allahu akbar yeele la odo sira jɛlen la yamshi bihi fi nnasi a bɛ taama ni o yeele min ye mɔgɔw cɛ la haydra ko yala ko ni maa ye kelen ye wa maa min fi zulumati n'ale bɛ dibi fiina laysa kharijin minha haydra wa a labɛn tɛ bɔli fɛ a dibi fiin taali la wallahi dibi ye jumɛn ye walejuguya dibi yeele ye jumɛn ye kanda yeele o de la kiraw cira nin de kama haydra la ilaha ala ko cogo di ko n ye n ka kira ci mɔgɔw ma n ye mun fɔ a ye an akhrija nnasa min azulumati ila nur Allahu akbar k'a fɔ i kana mɔgɔw k'u bilasira wasaba k'u bɔ min azulumati dibi fiina ila nur ka taa kanda la sigay ne de la kira in bɛ ci kun kɛra kelen ye ni ala ye min fɔ mamadu ka hakɛ la nka ni ye nabilahi musa alayhi salam ala ko cogo di walakad arsalna musa bilbayinati an akhrija kawmaka min azulumati ila nur haydra la ilaha ko musa ci na ala ka kabako ye nyemu boy ko mɔgɔw bɔ filibanjiya dibi i k'u bila kanda siratigɛ jɛlen kan kelen de don mɛ azulumati o nana jamu'u la o kɔrɔ dibiw la mɔgɔw ka filibanjiya a dibiw tɛ kelen ye dɔ bɛ namara de la dɔ bɛ janfa la dɔ bɛ jɛnɛya la bɛɛ n'i ka fili don mɛ mamadu n'a bɛɛ sama minɛ zulumati ka bɔ fili la haydra minnu da ye boli sɔn ye a f'u ye ko boli tɛ tiɲɛ ye ko ala kelen de kan ka bato minɛ zulumati a fɔ faama ye ko ka fandanw tɔɲɔ ko u kan k'o de dabila minɛ zulumati k'a fɔ juge ye ko kiiri jugu tigɛli o ye haramu ye minɛ zulumati haydra ila nur wallahi kana kanda ma sikatula kanda ko in bi yan de kiraw cira nin de kama kana mɔgɔw bilasira minɛ zulumati ila nur
ka taa cɛ sira ma ila nur o ye kelen de ye ismul mufrad Allahu akbar. siratigɛ cɛ ye kelen namaden ye fila tɛ o la Siga t'o la. Kɛnɛ kan. n'i y'o voix sɔrɔ voix unique don O don. nga filibanjiya o ye caman ye bɛɛ n'i ta don nka nin mana bɔ a ka namara la a mana bɔ a ka janfa la nin mana bɔ a ka suyɛli la nin mana bɔ a ka jɛnɛya la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sira kelen de la ila nuri ila nur Kɛnɛ kan. kan da siratigɛ Wallahi o don siri. ala ye nin de fɔ a ka kira ye O don koyi. a ko yala muhamadu Naam. a bɛ cogo di e b'a ye cogo di mɔgɔ min ni su kun don n'a dusukun kun zalen don limaniya ko kun tɛ yen nka a fɔra kira ka wele da jaabili k'o de bɛ mɔgɔw ɲɛnamaya mɔgɔ min y'o sira minɛ fa ahyaynahu an y'a ɲɛnamaya ka dusukun ɲɛnamaya wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi Tiɲɛ Hayidara. a bɛ taama n'o kanda in de ye mɔgɔw cɛ la Wallahi. n'a ye juge min dusukun sɔrɔ o tɛ kiiri jugu tigɛ bilen Ayi. o juge bolo t'i jɛn bilen faama ka nafolo kama k'a dagoya fo an dan na Tiɲɛ Hayidara. i n'a fɔ a bɛ anw fɛ yan cogo min a caman bɛ ten anw ka kiiritigɛsow la a caman nafolo de bɛ baara kɛ yan n'a b'i bolo i ta ye tiɲɛ ye bin bɛ kɛ mɔgɔw ka wulibali don Siga t'o la. an ka mara ninnu na o de la an ka farafin jamana ninnu a caman u ka segin ko ye kiiritigɛso ye justice tribunal a kɔnɔnaw diɲɛ bɛɛ a caman de ka kiiri ye nkalon ye Tiɲɛ Hayidara. Wallahi. mɔgɔw tɔɲɔlen don O kɛra. madama mɔgɔw ka tɔɲɔ ma ban o jamanaw tɛ taa ɲɛfɛ nin ye wulibali ye dɛ a y'a ta k'a lajɛ silamɛya ka ca anw minnu fɛ yan ko an bɛ silamɛ ye an bɛ seli kafiru jamanaw y'an dan mun na A wala wala. Wallahi seri. ne bolo silamɛ jamana ala bɛ aw minnu bolo aw de kan ka taa ɲɛfɛ o mɛ an bɛ siri kafiri jamanaw la mun na mun y'olu bila an ɲɛ Wala wala seri fo wallahi. kuma bɛ yen de Kosɛbɛ. o de la f'a ka dɔn ko ala bɛ min nɔfɛ o de ye tilennenya ni laadiriya ye O don. o de la an karamɔgɔ n'o ye masiri ye karamɔgɔba dɔ don O don. a ko a ka kumakan na a ko ala ka dɛmɛ bi kafiri jama yɛrɛ fɛ minnu zɔnna ka baara kɛ ni laadiriya ani tilennenya ye Wallahi kɛnɛ kan. ko ala ka dɛmɛ b'u fɛ ko ala ye layidu di k'a fɔ dugukolo in tiɲɛ bɛ taa mɔgɔw fɛ minnu kɛra ɲɛlikɛlaw ye Siga yi. Kɛnɛ kan. ko ala y'o fɔ kabiri ka kɔrɔ sɛbɛnfɛnkɔrɔw la ko dugukolo in tiɲɛ bɛ taa ale ka jɔn dɔw fɛ jɔn minnu ni olu kɛra ɲɛlikɛlaw ye a sanfɛ Allahu akbar. Kɛnɛ kan. k'a bɛ dugukolo tiɲɛ dugu ma a bɛ dugukolo mara di u ma maa minnu kɛra ɲɛlikɛlaw ye Siga t'o la Hayidara. a ko ala ka layidu in k'a tɛ yɛlɛma dɛ Ayi. ko k'a fɔ ko silamɛw de bɛ lajɛ la ko ɲɛlikɛlaw de bɛ lajɛ as-salihun O don Hayidara. minnu kɛra ɲɛlikɛla ye minnu ka kiiritigɛsow la o ko an ka laadiriya diyagoya an kan Tiɲɛ Hayidara. ne delila ka nin fɔ a ye mɔgɔ minnu bɛ taa farajɛ jamana na n'i y'u ka laadiriya y'u ka lamɔ la n'i y'u ka tilennenya ye ani u ka patriotisme k'a fɔ n ka kɛ fasoden ɲuman ye n'i y'u ka lamɔ la bilahi ka anw ta lajɛ i dabali b'i ban Tiɲɛ kɛnɛ kan. Wallahi. mɔgɔ minnu ye farajɛ jamanaw sɔrɔ ne bɛ to ka nin misali in de di don o don Siga t'o la. Wallahi. olu ka transport u ka transport n'o y'u ka métro ye ani u ka bisiw Kosɛbɛ. a y'a lajɛ faransi a carte dɔ bɛ yen u b'a wele ko carte navigo u b'a di i yɛrɛ de ma Kosɛbɛ. e de b'a charger kalo la n'a bɛ bɛn 50,000 ou bien joli ma i bɛ taa charger Kosɛbɛ. o la i bɛ don u ka transportw bɛɛ kɔnɔ n'i bɛ don métro kɔnɔ walima terrain kɔnɔ walima bisi kɔnɔ i dan ye a chargelen kalo la i bɛ kalo bɛɛ boli kɛ n'a ye A bɛ ten. nka paranti tɛ olu ka sotaramaw da i n'a fɔ a b'an ka sotaramaw da la cogo min i bɛ sigi ha i ka wari di o tɛ yen Ayi o tɛ yen. i yɛrɛ de bɛ bila i ni i ka hɔrɔnya Wallahi. i n'i ka fasoden ɲumanya O don Hayidara. ko yala i bɛ sɔn ka faso janfa wa walima i bɛ sɔn ka faso dɛmɛ a ka taa ɲɛ de Tiɲɛ Hayidara. a fasoden ɲuman ninnu i b'a ye a bɛɛ bɛ taa charger Wallahi. kalo la Kosɛbɛ. nka i b'a suyɛ to yen
metro shweto e ka nagani pangi chu wallahi ni yayi a chamana an fara fi minun dambe ufi wal malarabu minun be ufi a club be o dama de minun ba pa ku jo nga a faso de nunu yere lamoledo ko kana faso java Allahu akbar kama kudu o ka balo tende contrôle ya la san kono shin kiringilin ye ene contrôle mo be be ninu bena ka sawe ma tigeta o bi ka contrôle fonction dima nga o yere kala diriya anu kallamo ka yeke kana nyininga dodola ka so ay mi la diriya da ayere ka faso de ko kele do ko faso java o malo ya kama faso de o yere ti faso java Allahu akbar serifu audu nga o minu mallamo allamo chogola on de bi tayi zene tatla ku kan daga upan wallahi malo ya kudu odo mais l'amour de do l'amour de la fiu la modu od l'islamien l'amour no yije belebele yije de nga hal l'islamien l'amour boray ma ya nyuman l'amour ey amanga jena islam to mo min wonde islamai o kallamo kanye etay je o manga ke nga nga transport a shibine de ai abka barake mais ambe awnyini nga ka fo nga transport la yabbi ka paranti bola ko ire mi kaddanaya asara nam billahi ababijo abebejo billahi al-ali al-azim transport fo itsaka blanga jamana ngono ya ko mo ire de ka bwa ire la ka sara ire mati jininga wallahi ababijo sikatola haidra la habe amme momoke atakalaje wallahi odela islamaya illa mu'min wa fo de kayi sikatola ambe ide islamaya togola je nga islamaya duskuna kode odela duskunde nyenamayali ode adamade nyenamayali ka islamaya barake madama duskun saledo ere saledo ka islamaya koma sigai Allahu akbar ola klomi meka ke do une fois kirabe kanneni ala be kanneni chendo wasbe o e ka joro jumay mabe e ka ketay jumay wala wala iri ka ke defani mu nam kuma biyande mabe kira joli fonni ere che sabati nga imagine o iyo kele sigai Allahu akbar e kira defana yowa nyine ngali biyande wallahi ha nyine ngali biya abe min nga kele kira ko e note islamo yu sekeo ha afura doy qur'ane faraya kera mitingerala kabil mali dama anyo make folo islamé tola je bebora ko kadus makashira amma o ko fe ami fe munekake haidra ni yalido mitin mingera boulevard de l'indépendance la ka fo nema be azlame uma sayyid sharif Ousmane Madane Haidara addo a présider de ni alere islamé nefe ko ajumengera islamé yakono ko kanga dusma kasa yida nina yokono o jumen billaga ke joni mbolo nam ina fo mingera sayyid sharif Ousmane Madane Haidara bolo ay min présider o nyogo jumengera amake wallahi amake haidra nimbela nimi wala bebi dofo sikatola la ala ko tew ai ote ma ko de do wallahi keneka ma ko do de odo dere haidra o de la kayirani na aula nam no te kramo ay mi fo yoro a wala la bi wasbe de po fo ko folo nam dusko nyumantiki be afamuya sikatola keneka wallahi be afa de pa fo ko folo keneka wulbal do odo sabu mo min be afoko abi karamo walma ma bo makara islamaya togola o temena ala kira ko ni ala ko kan emme ka fo ala kira bi sega nani ala bi sega nani ko tigi bi ka joro ni o yere de tay o dabal bango yo wallahi e mo mbi buya ala na ka kira togola halli ta fe yere ite ala na ka kira fe de nga e bi buya o togola ika defan folo bi nyeshi o dema wallahi keneka sabu ka buya gulomba o de la kodo me mo mi ndi fe o bi ye chuko beyi ka kula wallahi neche ni ne wulibali sikatola fiu nga o ma famu tien de bi odo be ka kulete ka barakedu odo nya fango bana ala kira yarala sabu ala kira kanute fiyo modu mbi fetinye ote wallahi ibrahim bin adham atamena basra kawlo bika awele
tile 40 jiko la sama shuru a ko a dusukun salen don ka bɔ koɲatama ni dusukun ma ɲɛnamaya o la a ti ji sɔrɔ a dɔ ye jumɛn ko idda'aytum hubba nabi ko a ye kira kanu a ye o dalakuma kɛ walam tuti'uhu nka a ma sɔn ka kira yɛrɛ labato walam tattabi'u sunnatahu o y'a riwaya dɔ ye wa a ma sɔn ka alakira ka sunna a y'a bila min na a y'o to yen nka aw ko dɔrɔn mɔgɔ dɔ an b'i fɛ an da la nka kira ka sunna bilala kira ye wele da ne ni e fi sahihi al-Bukhari abi Ubadata bun Samit b'a fɔ ko kuntu fi man hadara bay'at aqbatul ula ko ne kɛra mɔgɔw la minnu ye bay'at aqbatul ula kɛ ala kira bolo nka u b'a kɛ kira bɛ wele da don min a ko ne tun bɛ kira ka majlisu la wa hawlahu isabatun min ashabi kira ka jamakulu caman tun b'a kɛrɛfɛ n'o y'a ka sahaba jama ye ko kira ko cogo di a ko bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a wala tasriku wala tazinu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin faman wafa minkum فأجره على الله ومن أصاب ذلك شيئا فأكب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فأمره إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عقبه فبايعناه على ذلك كلا ولدا emin go yekira ka sunna labato babai fo hali kira yi cogoya ibi yere blati almar'iyya kira yi cogo o te ja ku yayi ladege lade kira ka amuru ayeni nge o de ja ku yayi onga e betoi fo kira cogo nge keti o wa kira flaka wele bada kira ko cogo di ko bayuni sahaba jama ayna bay akene muhammadu ne kira ka amru ayni ngal ke kira ka ya amaru ya ka o jabili ala kira mando fe je ku be waje ku te amru rasul yaqtadi alwujub idha tajarrada an alkara'in ne usulu ka'ida ni kira ko ayake dorte ko qur'ana ra ko teo وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا الله أكبر هيدرا ما كان يكره من نام قرآنك وعيامنا الله يلا بيع كره بما ديوا والله هيدرا أميبا هيدرا كدوري دفو كرما odema beima chendo nga kira ere e wele ningu iban no fe ka fe do fi ere bana kira lai songe ba je kuai kira de ya wele da ni kira ko ayate je kuai do eka neka slame beka akelila je haidra wallahi wudu doka wuli la iti don ba soro dugu kolo beka bim se ka soso ko kira ka ya maru ya kante je ko e danfen shit se ka soso amembe aw nyinu ngade muye bay atawuli o be wati bena ayre ma aya wuli de la e ma nyedo o la ala kira ale ba ka bolo de ke wati ko do abiteme ngadine o de bitobi no fetku o de la khayra karamo ka kumai cendo ne ala kira nen naslame bi toro nga minga gela oye ka dine be ka bini minge sabo ala kira do ya ba kena kanta kramo ko te fenvla de do ndro gele do wal mahatli remay nga hal nimbe ko fe mogo mi nga baray ka mogo do kadana ya feneni ta'siru to law mi faka fi note ola ka burujale ke idala etsaka nobla men nobla do bi o de la silamɛw kan ka fara ɲɔgɔn kan bi dɔw bɛ yen olu ti nɛni kɛ olu ti dɔgɔyaman kɛ nka u bɛ kuma ni faamu ye u ka hakili la olu ka silamɛya ɲini k'a bin ni binna minnu ye
ni silamɛw ma fara ɲɔgɔn kan bi ka ɲɔgɔn juguya ni ɲɔgɔn hasidiye ka o dabila ka diinɛ yɛrɛ makara bilahi a bɛ kɛ balawba de yanni waati in tɛ bali maa la ka ɲini k'i silamɛ ɲɔgɔn labila an filɛ o waati ba de la bi ni n y'a f'i ye n ko karamɔgɔ ye kuma min kɛ dakuruɲɛ kelen kodɔnna bɛɛ b'a faamu nka jugu t'a faamu wa jugu b'a ka labɛn jugu bɛɛ tigɛ ko an b'a tiɲɛ di nka o bɛ se wa la kuranɛ ko ten yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim ala ko cogo di ko o bɛ fɛ ka ala ka fitinɛ nɔrɔ faga ni o da ye la solution tɛ o la ala ko ale de y'a ka nɔrɔ dafa b'a ye hali n'o o ma bɛɛ kafiriw ma mɛ wulibali o de la an ka ɲɔgɔn ye ɲuman na an ka ɲɔgɔn ye ɲuman na silamɛ kan ka silamɛ ɲɔgɔn jigiya ni ɲuman de ye o de la ka yira ne ni aw la ala kira defani ye ala kira nana ni fɛn min ye o de kan ka y'an bolo sabu mamadu yɛrɛ bɛ taa mɛ min bɛ to o de ye ala kira nana ni min ye e ma ye kuranɛ kɔnɔ suratu ali imran ala ko cogo di ko wama rasulu wama muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين يقرأ لك كماي أقول تقولي وما محمد إلا رسول كم هرمك الدوري فنككرة فكرة قد خلت من قبله الرسل كرب سرك كوايا كرب تمنك كوايا خلت من قبله الرسل أفإن مات محمد سرى أو قتل والماء يافغ انقلبتم على أعقابكم أو بسقاكوا أبي كراك تاسرب لوا أبي دينك كيم لوا ala ko waman yanqalibu ala aqbihi mɔgɔ bɛ segin a kɔ falan yadura Allah shay'a k'a ti foyi tiɲɛ ala ye kira tun bɛ min k'a k'o bila o ti foyi tiɲɛ ala ye kira de ye bay'a fɔ ka tila k'a yira kuranɛ aya ka tila ka jigi ka na sabati ko kira tun bɛ mɔgɔw wele ka kɛ silamɛ ye ni a ye baya sɛbɛn walawalalen don dɛ nka e jɛn bɛ ni dɔ ye fo an yɛrɛ jɛn bɛ n'a ye i bolo nka baya bɛ yɔrɔ min na o tɛ yen o dɔ ye jumɛn yɔrɔ min fɔra o ko shahada de don ko shahada bi yɛrɛ bi dɔrɔn ne tun bɛ nɛti kɔnɔ n donna nɛti kɔnɔ n y'a sɛbɛnlen n tun bɛ ɲininkali dɔ kɛ n ko hali ɔ hali dɔrɔn a sina ka sɛbɛn ko hali albay'a shartan dukhula fil islami n sina ka don o kɔnɔ fɔlɔ sabu ne delila ka don a kɔnɔ a ka ca i tun b'a sɔrɔ wɔɔrɔ de bɛ di a la dɔnnibaaw ka kuma bay'a ye jumɛn ye kira ye mɔgɔw wele ka na bay'a min ma i b'o wɔlɔwɔlɔ caman ye nka bi n bɛ ka don a kɔnɔ dɔrɔn n donna yan n sina ka ye dɔrɔn ko la ko kalimatu shahada تكفي شرطا للدخول في الإسلام وكنا وببارا لا nga futsaka ala ka chemba sabu ne jume nya fie fo ne nti akut ibadu netika ita sorota fie jabila ko bai'at shartiye islamiyat bilana ko kalimatu shahada babo o kunti ngani bana na samuna sabu bai'a yira ajoda yira nga keleba minu mbala jugu minu mbala ubata kayo minu zoro no ubta kuma nasi abi samu wani kobo udella ka ci ka ibn bazi to bolola ayasro saudiya muftido ka foko cedo be anveya farafin jamana kaya abe ka foko fo be ka bai'ake kullaydu worodo ko kira kuma didi ma ko keslamai ni aye mbife ka kuma tigika bulbaz lillatire bulbazi de tega soro
ko bidaya ma do ka wunde do ko fo bai'a de ka kɛ silamɛya kan Allahu akbar haidara ibn Baz nin do ay letiri njabi nga letiri jabi nale a cibaw ya dugu Allahu akbar haidara sabu ya ci aka baya ko nangari ka fo galodo wallahi islam dine akramu doni ba hakika kodona ni hasidiyan di fete billahi al-ali al-azim ito shisro kabso wani bay akene haidara odela kuma dola ibido ka famu ka fo an ga famu moldu ko nyogo an bolo ni bidaye wal may bi famu do soro la an ye kalan ke Niger kuma dola ibta soro ani minu ga tabulo te kelenye ni o ba fo minu ma a fo cogo nyumana ko sunna mo ka soro an de sunna mo ko ngambi jenaiti o ba fo minu mate an ga kala yoro lay ninu ye deba debake moldu ko la hay moldu bidaye ni bi tabi nyonje nga olu minnu tɛ haidara dɔn ni a minnu tɛ haidara dɔn ni a jɔra bayi'a ko kan a si tɛ bayi'a sɔsɔ sabu n'u ye bayi'a ye k'a dalu ani bayi'a kun ani alakira ye wele da n'a kɛli ye n'a jɔra a kan a bɛɛ bɛ fɛrɛ minɛ bayi'a la ka sɔrɔ tɔw balilen don u bolo nka bayi'a sira kan sabu nasujɛ da ye bayi'a ko ye kuranɛ b'a la suratu الممتحنة آية فلانة كورو دانيوغا نو فرو بو جوبا كو نمي في محل البحث كو باسو كان كالا nga to bo bali nga aminu be haydaraddo ni bay afradro tabi wuli wula nga te tabulo ko dama ede hal minu ndew tabulo lay bay ko kera ka duskun do de jini ne kaba ko abi dabali ba ko silame doni ba karamogo do kaye ka baye ko kele ka so ala kele na dugu ko saniyani minye doko kele abi dabali ba Allahu akbar kaba ko do wallahi me ala ni ci ala ni ci nindam nani bice sayyidi sharif usman madan haidara ka bay alla se no be fiye majuli yeninge atama wallahi atama oran mana haidara ka dina dunga ngo anichi anichi nendo indallana sabu ni ka dina dunga ni alakira ka dina dunga bena edegayna billahi bayay mado yoroshi fo alaka qur'ana kono amado yoroshi fo alakira kile ka weleda nikali ako sahabo ka ke bukhari kono ayni ngalike ko sahabo ko alakira madi فبايعناه على ذلك أين من كربلو أمين ويكرد دفناي إذا يوانا كرد دفناته نكرك الدين جوسك باي أمي برانا كسك أفهم مغوسك إبني دولا كرايرنا بالله العلي العظيم إبي كرافة نبي كرافة كراي الدين جوني مني إبا جلو دي واني لو soso ba tala jiye bele jele farale nyoka ay wul baldo de an woni ne wele da mena saw karamo kabira kele nga sayyid sharif usman madan haidara kara bayir kawdi fambe fe iti cheso kala sraka ko bina ko bay'a ko man ngari ندلي سبي لا حيدر بايرك دي غلاليدو بالله عبادة وابلا اي اما كفرو تشينا لما شمسي دوني منا سانفي كوي بيسكا كما اوتي اوتي نيما كما تو يانغو في باياكولا ايه اباك بلوندا دي لاي wol may kan misiri kono e kelebo lawa ha nga chewka sigi yorola a fɛn fɛn n'a porokotora ka kɛ a labanna min na mɔgɔw y'a ye a wulibali don o de la ala kira defani ye n de ye o de la ala ko ten ni maa min zulama don ko nka ale ye ɲɛnɛmaya ni mun ye ni ala n'a ka kira dɔnni ye ala n'a ka kira dɔnni ye mun ye ka tiɲɛ minɛ k'a labaaraw bolo wa kira nana ni ala ka ci ye a ka bayi a kɛ ala ko ni o bayi a kɛra ko n b'o tigi de kɛ waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnasi
ani nɔrɔ min bi yala mɔgɔw cɛla o de ye a seli a yɛrɛ kun na leju tale a fɛ a n'a ka ala cɛla ko yala olu ni maa ye kelen ye wa mɔgɔ min fi zulumati laysa bi kharijin minha kazalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun Allahu akbar haydara ne wulibali ye dɛ o la ka yira ne na aw la kira defanko ye nkalon de ye u da ni kira defan ye tiɲɛ ye kira kan bi nɔfɛ tugu de ye dilanni kɛra bi ni bɛɛ y'a se ka na ni hayidara kelen ye san 40 dɔɔnin n'a fɔra maa miliyɔn joli ye bɛɛ kɛ bi i bɛ ɲininkali kɛ ten de sabu san o san o don le islam a karamɔgɔ maa ba kɛmɛ ni kɔ o san janyana dɛ a bɛ san danbɔ bi u ka kɔntarandi o bɛ wulikajɔ min kɛ ka da'awa minnu kɛ a kɔntarandi mɔgɔ minnu bɛ baya kɛ maa ba kɛmɛ ni kɔ a ka ca san 10 ye o ye wudul islami karamɔgɔw ye o tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye o t'a ka denbaya ye mais wudul islami ye o ka kɔntarandi san o san ala ka dɛmɛ b'a ka tiɲɛ de nɔfɛ wulibali don karamɔgɔ ye nin dɔrɔn de fɔ wajulu daminɛ fo bi ko ala ka tiɲɛ dɛmɛ billahi kodɔnna n'i bɛ filɛli kɛ i bɛ tiɲɛ yɔrɔ ye mɛ baya ta k'a lajɛ ne tɔgɔ b'a kan wa an jamu b'a kan wa la nka ni baya kɛra baya nɔ bɛ ye billahi aliyul azim siniko tɛ a ye seli a bɛ mun ɲɛ ye e selila de b'o dɔn nka layidu di n tɛ jɛnɛya kɛ i bɛ bɛn nafa n'o ye n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ namara kɛ n tɛ maa fa i bɛ bɛɛ de nafa ni o ye wa silamɛya ni kun b'a la nin a ye mɔgɔw mara a ye hinɛ a ye ɲumanya kɛ a ye hinɛ a ye ɲumanya kɛ ala jɔnba dɔ tun bɛ yen foyi t'a bolo mais a sirannen bɛ ala ɲɛ ala ye masa kabakoma de ala yɛrɛ t'i dɔn o de la ala tɔgɔ dɔ bɛ yen ko el karim waliyu bɛ siran nin tɔgɔ ɲɛ ala minnu donna wo in kɔnɔ u bɛ siran nin tɔgɔ in ɲɛ kojugu el karim u bɛ siran ɲɛ ala t'i dɔn an karamɔgɔ ala t'i dɔn ni ala jɔnba in dumuni dɛsɛra denbaya bɛ min dun o dɛsɛra a kamana gana olu ye mɔgɔw de don u bi sa u t'u tɛgɛ jan e ye ala kɔfɛ o de ye cɛw ye ala ka cɛw bi ten u bi sa u tɛgɛ ti jan e ye ala kɔfɛ u ti sɔn ti sɔn a nana muso ko a ma ko denmisɛnninw filɛ k'u ma foyi dun k'u ma foyi dun bi nin ka jugu dutigi ma dɛ ala kan'a se an ma ala kan'a se an ma ala jɔn y'a ka denw lajɛ k'u ma dumuni sɔrɔ ka kɛ a ma se ka to so kɔnɔ a bɔra a tɛ se i tɛ se i tɛ se a bɔra a y'i miiri n bɛ mun kɛ sisan ala jɔn wɛrɛ bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn dɔn don ka fisa o ma ɲɔgɔnna kɛ ala ka diinɛ laseli la